tuma ne tɛ denmisɛnnin aw ka kɛnɛ aw somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ papa ni maman bɛɛ ka kɛnɛ aw ni fama ok j'espère que kɛnɛya bɛ yen kow bɛɛ ka ɲi très bien o ɲɛna donc bi sani an k'an da don an ka bi baro la an bɛ ala deli sani an ka taa ɲɛ a barika ye sanwó lafa an bɛ fo ka i barika da i ka ɲinaba kosɔn i ni ce i ka ɲumanya kosɔn i sɔnna k'an dɛmɛ ka se ka nin kalan in kɛ ɲɔgɔn fɛ i k'an dɛmɛ an ka se k'a lamɛn k'a bila baara la an ma tigina kisiba yesu tɔgɔ la amina ayiwa waati tɛmɛnenw na an kumana fɛn dama dama kan nka bi an bɛna kuma fɛn min kan o de ye jurumu ko ye sa ani jurumu ko le serpent et le péché. Le péché c'est quoi? Jurumu yɛrɛ ye mun ye? Jurumu donna diɲɛ la cogo di? Jurumu yala kɔlɔlɔ b'a la wa? A kɛli ka ɲi wa? Jurumu kɔrɔ ye mun ye? Jurumukɛla yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye? Donc bi kalan in bɛ ban waati o waati o b'a sɔrɔ ne ni aw bɛɛ bɛ se ka jaabi di o la. O tɛ? An bɛ ɲɔgɔn fɛ? Très bien. Donc sani an ka taa ɲɛ an bɛna dɔnkili kunkurunin kelen sɔrɔ ni an y'o da ka ban an bɛ sɔrɔ ka taa ɲɛ ni an ka kalan ye. Hakili la an ye a da an ka kalan tɛmɛnen na nka ani an ka bi kalan bɛ taa fana. Donc mɔgɔ minnu bɛ s'a la an k'a da ɲɔgɔn fɛ minnu yɛrɛ tɛ se olu bɛ se k'a dege. Nege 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 jugu nege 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 jugu nege dun mana kɔnɔ ta a bɛ jurumu bange jurumu dun mana kɔgɔ a bɛ saya bange i mana nege sonyali nɔfɛ nege jugu i mana nege bingani nɔfɛ nege jugu nege dun mana kɔnɔ ta a bɛ jurumu bange jurumu dun mana kɔgɔ a bɛ saya bange. Merci o ɲɛna. Donc an ka bi kalan bɛ boli jurumu ko kan. An ka histoire ni o ye an ka maana ye o bɛna boli fɛn min kan o ye Zoka ye. Zoka le serpent. Zoka o tun ye sa dɔ ye min n'a ka denbaya bɛ balo yɔrɔ dɔ la sirasunba dɔ kɛrɛfɛ. Donc u kɛrɛfɛ donsokɛ dɔ n'a ka denbaya tun bɛ yen olu fana bɛ ɲɛnamaya donsokɛ n'a denkɛ. Donc sɛ 7 de tun bɛ donsokɛ in bolo. Sɛ dɔ bɛ yen o tɔgɔ ko kɔtikɔti o sɛ in o tun bɛ fanda la. Donc o tun bɛ fanda la wagati min na o y'a sɔrɔ Zoka ni a ka denbaya fana b'u ka ɲɛnamaya la. Zoka ni a muso de ka baro kɛra don dɔ la a ko k'ale yɛrɛ tɛ ka fa sisan dɛ k'ale tɛ ka diyaɲɛ dumuni sɔrɔ ale yɛrɛ de tɛ fa tuma si muso bɛ fɛn bɛɛ tobi ka d'ale ma o t'ale fa wa o bɛɛ t'ale diyaɲɛtaw ye. Muso ko ayiwa n'o don i yɛrɛ tun tɛ to k'i occuper i ka dumuni ko la a ko awɔ ni o don kɔni n bɛ se k'o kɛ aw yɛrɛ aw b'aw ta ɲɛnabɔ n bɛ n ta ɲɛnabɔ a ko haya muso ko haya i bɛ se k'a kɛ ten nka i kɔlɔsi n'o tɛ i bɛna gɛlɛya sɔrɔ aw ma ye aw ɲɛ b'a la. Donc muso y'a fɔ a ye k'a ka kɔlɔsi ko n'o tɛ a bɛ gɛlɛya sɔrɔ. Donc a continuera o cogoya la ko k'ale tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ. Donc kɔti tun bɛ fanda la min kɛ ja Zoka ye o mankan mɛn k'a dɔn ko nin sɛ in bɛ fanda la. Donsokɛ denkɛ fana Pɛrɛnbi denkɛ o y'a dɔn ko a ka sɛmuso bɛ fanda la. Donc o ye mun kɛ a ko ne ka sɛ bɛna fanda daminɛ ja ne bɛna sɛ kuraw sɔrɔ n bɛna sɛdennin kuraw sɔrɔ. Donc don fɔlɔ kɛra ten. Don fɔlɔ la Zoka ye o mankan mɛn sa Zoka. Donc ani muso ye baro kɛ. Tile filanan la sɛ muso in ye dɔnkilida daminɛ tuguni dɔrɔn a ko n ka dumuni sɔrɔ la. A sina ka mɔsi ka taa o y'a sɔrɔ donsokɛ Pɛrɛnbi bɛ du min kɔnɔ bɔgɔso de don san ni fiɲɛ kɛlen don ka datigi kɛ a kogo la. Donc mɔgɔw bɛ se ka bɔ a la facilement. Sa in taara wonin dɔ wɔgɔbɛ dugumalanin na k'a sɔɔri yen fɛ k'a bɛ taa nin ko sɛgɛsɛgɛ aw ma ye. Donc a nana aw ma ye aw ɲɛ b'a la a bɛ taa don donc a bɛna don ka taa ko sɛgɛsɛgɛ a bɛ taa sɔrɔ a ye min miiri o yɛrɛ de don jaati. Donc mun bɛna kɛ sisan dumuni duman sɔrɔla. Donc a taara ka taa don ka taa sɔrɔ o yɛrɛ de don o fan kalamani ye a sina k'a ta a y'a kun nin ka di sa a ye fan in ta a ye fan in kun a ko cɛ nin dumuni dumanba ye sa nin ka di cogo min na dan t'a la non ma deli ka nin dumuni duman ɲɔgɔn kɛ nka problème kɛra min ye a bɛ bɔ t'o de a ma se ka bɔ mun na
aw k'a lajɛ an bɛna faamuya donc a bɔtɔ a ma se ka bɔ a ye mun kɛ a y'a ye ko fan in kalamani don fan in a ka ɲi ale nugu ma donc a fana taara kɔgɔkɛlaw la k'a gosi donc fan yɛrɛgɛra a ma ɲi a tun tɛ se ka bɔ fan yɛrɛgɛra a kɔnɔ a ko ko ja tɛ tɛmɛ nin kan mɛ nin dumuni in ka di donc a taara o la o cogo la ka o dumuni ta k'a di ka taa tile fɔlɔ tile filanan tile sabanan a natɔ a muso ko denw ma ko aw fa karatɔ ye aw fa kungo ɲinina ye a natɔ filɛ de m'a dɔn nin y'a bɔtɔ ye problème san yɔrɔ dɔ la a dimina muso kɔrɔ a pɛrɛnna kunna k'a ko kala kɛ k'o gosi muso ko ko haya ko ne t'a bɔra la donc a tora ten tɔ ka to ten tɔ don o don a bɛ na ka na fan in ta k'a min aw m'a ye tuma bɛɛ cogoya kelen fo tile 5nan de la sa donsokɛ denkɛ ko ko baba ne y'a kɔlɔsi ko ne ka sɛmuso bɛ fan da la mais ne taara lajɛ ne ɲɛ tɛ fan foyi la ne m'a faamu ko ne bɛna nin ko sɛgɛsɛgɛ a ko i bɛ se k'a ko sɛgɛsɛgɛ donc tile 5nan don donsokɛ denkɛ fana y'a jɔ kɛrɛfɛ k'ale bɛna nin ko sɛgɛsɛgɛ kɔti kasira dɔrɔn zoka bolila ka na don a doncogo kɔrɔ la aw m'a ye nka ale ɲinɛna ko mɔgɔ bɛ k'ale kɔlɔsi aw m'a ye a donna tellement kɔrɔlen n'a donna a bɛ yɔrɔ bɛɛ la a tɛ foyi ye nin don a yɛrɛ ma miiri ka yɔrɔ lajɛ yɛrɛ a donna dɔrɔn ka taa kɔti ka fan ta dɔrɔn k'a kun a bɛ deli ka kɛ cogo min na kɔrɔlen k'a kɛ ten ka na a yɛrɛ gosi cogo la ani ji in bɛɛ yɛrɛkɛra a fari la a bɔra donc o kɛra o cogo la a bɔra donsokɛ denkɛ ko ko tɔnɔ dɔ b'ale kɔnɔ o dugusajɛ a ye fan wɛrɛ ta ka o balabala ka o to o cogo la kɔti nana wagati min na ka kasi ka fan da donsokɛ denkɛ bolila ka taa o fan in ta ka a ye min balabala ka o bila o nɔ la pɛrɛn bi denkɛ ka baara filɛ ye zoka nana wagati min na a nana a ma yɔrɔ si la a delili nana la o tile 6nan don a delili nana la a ma yɔrɔ si la a nana dɔrɔn ka sinna na o fan kalama in ta ten tɔ k'o kunun bara sɔrɔ la o y'a sɔrɔ pɛrɛn bi ɲɛ b'ale la pɛrɛn bi denkɛ ɲɛ b'ale la ale ye fan kun sisan a bɛna bɔ donc a bɔtɔ sisan a ko ko ne yɛrɛ ye nin fan min kun tantɔ a bɛ n'a fɔ ko kɔti man kɛnɛ bi dɛ ko fan in ka kalan dɔɔni ko mɛ baasi tɛ a taara k'a b'a gosi fan in mɔnen don a tɛ se ka ci k'a gosi k'a dɛsɛ a ma ɲɛ sɔrɔ ko la a ma ye a tɛ se ka bɔ bilen kunkolo bɔra kan bɔra a tɛ se ka bɔ a kɛra baara ye ale ye fan caman kunu ten tɔ ale ma dɔn ko nin ye plan de ye a ko nin bɛ kɛ cogo di o bɛɛ la a bɛ ka essayer ka gosi k'a to la dɔrɔn donsokɛ denkɛ sina ka bɔ a kɔfɛ ten ko pɔn a ma ye o kɛra zoka ko bannen ayiwa ne ni aw yala zoka ye min kɛ sisan zoka tun bɛ ka waleya min kɛ yala a tun bɛ ka ko ɲuman kɛ wa yala a tun tɛ ka ɲuman kɛ zoka ye min kɛ tantɔ e ni ne an bɛ to ka a ɲɔgɔn dɔw kɛ tuma dɔ la awɔ an b'a ɲɔgɔn dɔw kɛ tuma dɔ la sani an ka an da don o la an ko jurumu yɛrɛ ye mun ye n'a fɔra jurumukɛla o ye mun ye jurumu ye an bɛ fɛn o fɛn miiri ka fɛn o fɛn fɔ ka fɛn o fɛn kɛ min tɛ nɔrɔ da ala tɔgɔ kan min tɛ bɛn ni ala sago o de ye jurumu ye jurumukɛla dun ye mun ye jurumukɛla fɔlɔ an bɛɛ bɔra adama ni awa la olu ye jurumu kɛ an dun ye adama ni awa denw ye donc an bɛɛ ye jurumutɔw ye jurumukɛla ye mɔgɔ min bɛ ko dɔ kɛ min tɛ bɛn ni ala sago ye donc walisa ka o ko tɔw bɛɛ jɛya an bɛna kuma o kan don nataw la donc an bɛ ko dɔw kɛ i n'a fɔ zoka b'a kɛ cogo min na an bɛ sonyɛni kɛ tuma dɔw la i n'a fɔ zoka ye nin min kɛ ani an ye dɔnkili min da nege de tun bɛ zoka la o donc ni an fana ye an ta an nege fɛ fo an k'an diyaɲɛ kow bɛɛ sɔrɔ a dɔw bɛ kɛ an ka ɲɛkumu kan dɛ o bɛɛ daman danna dɛ an k'o dɔw dabila an ka lamɛnni kɛ a bɛ fɔ an ka dan yɔrɔ min na an ka dan a bɛ fɔ an ka min dabila an k'o dabila a fɔlɔfɔlɔ ye a ɲuman fɔlɔfɔlɔ ye anw de ta ye
aya faamuya très bien donc jurumu donna diɲɛ kɔnɔ cogo min na fɔlɔ adama ni Awa ka cogoyaw mun de kɛra an bɛna kuma o kan don nataw la ka o histoire cɛɲumanin fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ nka sani o cɛ kunfɛkalan kunkurunin dɔ bɛ yen an bɛna min dege ɲɔgɔn fɛ o bɛ sɔrɔ Ɔrɔmikaw kitabu la Ɔrɔmikaw sura 3 verset 23 Ɔrɔmikaw sura 3 verset 23 o bɛ mun de fɔ an ye o b'a fɔ an ye ko faranfasi si tɛ mɔgɔ bɛɛ ye jurumu kɛ u bɛɛ dɛsɛra Ala nɔrɔ la donc o ye an ka bi fɔkala ye mɔgɔw bɛɛ ye jurumu kɛ u bɛɛ dɛsɛra Ala nɔrɔ la donc o ye an ka bi kalan kunba ye ne ni e an bɔlen filɛ ka ni kalan min lamɛn tantɔ an ka jija ka waleya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc an ka bi kalan tun bɛ boli nin kan an bɛna bi taa jɔya ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma siɲɛ wɛrɛ m'a dɔn i bɛna kɛ yan an bɛna baro kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ani ka ɲɔgɔn nisɔndiya o tɛ très bien i ni ce i ka kulomajɔ la i n'a fɔ an ye Ala deli k'a daminɛ cogo min na an bɛna Ala deli k'a kuncɛ a barika ye Sango Lafa i ni ce nin wagati sɔrɔli kosɔn an ye ni kalan min lamɛn an dɛmɛ an ka se k'a bila baara la ka waleya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ i denkɛ Yesu tɔgɔ la amina.